marabolo kibaruya bɛ daminɛ ni direkaw fɛ yen dire musow olu bɛ wuli ka jɔ la bi fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow tɔgɔladon ye muso jɛkulu ɲɛmaa maa 150 dire kɔnɔna fala ye olu de farala ɲɔgɔn kan sa musow tɔgɔladon n'o ye farafina musow tɔgɔladon ye juillet kalo tile 31 o labɛn baaraw k'olu sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ k'an ka waleya min k'a ko humu kɔnɔna k'o bɛn k'o bɛɛ kan yaasa muso togodala muso olu ka se ka yiriwali baaraw sɔrɔ cogo min duwanzakaw fɛ muso jɛkulu fana wulilen don k'u jɔ k'i n'u se ka jɛ cogo min na mara ɲɛmaw y'u fara ɲɔgɔn kan sa u ka se ka saniya bɔrɔw sigi sen kan u ka kin duurunan baara in kɛra ale kɔnɔna na kɛnɛ ka sa ɲɛfɔli kɛra bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'i ka kin fura cogo min i ka dogodogoni ɲɛw furan cogo min na saniya baaraw k'olu sigi sen kan yaasa dugu bɛ se ka lafiya ka kisi banajuguw tɔɔrɔ ma musow ye layidu ta ko n'Ala sɔnna furalan kɔni a tɛna na da olu bolo tuguni duwanzana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na segukaw fɛ APDP bolofara min bɛ yen ale ye jɛrɛ jɛkulu faso ka baarakɛla jɛkulu ni kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye APDP yɛrɛ ka baara ye mun ye maanifin tɔgɔla sɛbɛn n'a bugunatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di n'a b'i bolo baara la yaasa kɔlɔlɔ minnu b'a la ani laɲini minnu kɛr'u fɛ ani sariya min kɛlen don k'olu yɛrɛ lasigi sen kan o bɛ fɛn minnu fɔ k'o ɲɛfɔ segu bɛɛ lajɛlen ye baara in kɛra sa ɲɛfɔliba ye ɲɛfɔli min b'a to sa baarakɛyɔrɔ fana kan se k'u ta n'u bila dɔ k'a yir'u la k'a fɔ fala ye a tɛ bɛn maa si ka taa caméra de surveillance sigi ka baarakɛyɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ baarakɛlaw ye wa a tɛ bɛn fana i k'a sigi k'a sɔrɔ i m'a fɔ APDP fana ye ale bɛ yamaruya d'i ma a kan ka sigi cogo min na a kan ka kɛ cogo min na sabula an dɔw fala ye an kɛlen ka taa caméra de surveillance sigi hali ɲɛgɛn kɔnɔna na k'a bɛ mɔgɔw la kɔlɔsi bɛnkan tɛ o la a kan ka sigi yɔrɔ min na APDP de b'o danw f'i ɲɛna korokaw fɛ kilasi kura 3 jɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen n'o ye Saka Damaden ye ale kɔnɔna na min ye kilasi kura 3 in ye sa a kɛkun ye sa maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila bi olu ka se ka jabaala sɔrɔ o la sa jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnjɔkelen bɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'o ye ACR ye ale de ye musaka bɔ ka se ka kilasi 3 in jɔ baara ninnu kurumo kari la sa juillet kalo tile 22 min ye tableaubaw ye ani tableau ye ani minɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka k'o la sa olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ a yɛrɛ sa k'a fɔ ɲɛmaaw fɛ k'a kɔni bɛna dɔ fara kalan kɛcogo ɲuman kan kalanden 200 maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka kalandenw denmisɛnninw fala ye maa 200 de bɛ kalanso in kɔnɔna na sigiyɔrɔ tun tɛ a dɔw yɛrɛ bolo tuguni duwanzakaw fɛ hali bi min ye dugudenw ye u y'a yira sa ko tare taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ nin kalo in tile 23 min ye duwanza ye u y'a yira sa ko taji a kɔni bɔra 700 la fala ye ka na 230 la k'olu kun mɛnna u m'a sɔrɔ o la nka u bɛ dugawu kɛ fana min ye taji bɛ ka na cogo min n'a tora o cogo la lala a na jigin ka feere sɔngɔna sɔngɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a sa sɔngɔ min na nka o yɛrɛ nisɔndiya wɛrɛ ye min ye o y'u ka kuranko ye sabula kuran sera ka k'u ka énergie la bi ji bɛ ka sɔrɔ kuran bɛ ka sɔrɔ wa min ye yelen fana o bɛ dugu fan bɛɛ nin y'a kalo 1 ye olu tun bɛ dibi la dibi juguba u ka yɔrɔ la Bagindakaw fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye université privée franco arabu ye IPAFA ale ɲɛmaaba o ye Jara Abdulaye Mohamed ye ale ni a jɔnɲɔgɔnw maa minnu bɔra université la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wurandakaw fɛ yen olu ye munumunu salo kɛ olu dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Dr Abdullah Mamari Kane ye ale yɛrɛ ye sɛnɛ yakubaba ye kalanfa fana don nin waati na ale de ɲɛsinnen don kalanko ma min ye sɛnɛko ye IPAFA ale kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ yan ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛko kunna maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛ kɛ guakɔrɔlaw la fala ye n'a bɛ fɔ ma ko serre agricole o min bɛ sigira Bagindakaw fɛ Mali ale ni Wurandaka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na OPIB Baginda u taara olu lajɛ jɛkulu min bɔra Wurandakaw fɛ ka na sa o ye Odari Associative Elected ye Wurandakaw y'a yira sa u ka sɛnɛ minisiriso ani Mali sɛnɛ minisiriso kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin kɛnɛba ninnu sigi fala ye ko nin tɔnɔ ka teli a nafa ka bon wa min ye fɛn min bɛ sɔrɔ a la o de ka ca kosɛbɛ o la sa jɛkulu min b'an fɛ yan n'o o ye Abdurahmane Jara ye ale yɛrɛ ye sɛnɛ matarafaba belebeleba ye génie rural maa don ingénieur don nka ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi jɛkulu min b'ale bolo o ye sɛnɛkunda ye sɛnɛkunda sa ale de kɔni bɛ ka baara in lawaleya bi OPIB kɔnɔna na ani OPIB directeur n'u baarakɛlaw n'u ka techniciens bɛɛ lajɛlen u ye munumunu salo kɛ sa olu ni kafag maaw ka se k'a yira sa k'a fɔ ko nin ye sɛnɛ taabolo ɲuman ye min sigilen don Bagindakaw fɛ fala ye an yɛrɛ tɛna sɛri dɔ lajɛ n'a sɔngɔ man ca Irana cɛni petit a to ka na kuma bɛɛ an t'a fɔ a ka dɔ d'an ma an yɛrɛ k'an fali fila a ko la